Anga foli be an lamɛnbagaw minnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati in na Malikura kɛnɛ dayɛlɛn kan filɛ ka bɔ studio 53nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC. Kunnafoni minnu bɛ an bolo bi ɲɛbilaw filɛ nin ye ninnu ye. Sulemani Sise Mali jadilana ŋana farafina gun kan tɔgɔ kelen sinima dilan na min ka cɛsiri ne a ka timinanja ye farafina sinima yakubaya dunuya kɔnɔna la fatura kunu araba la an bɛna tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ye an ka jɛmukan kɔnɔ sisan ni a dɔnbagalajɛw ka seereyaw ye n'a a ye jɔnjɔnba minnu sɔrɔ Mali ani farafina yɛrɛ tɔgɔ la sinima dilan ta siraw kan. Niger ka bɛn kumaɲɔgɔnya kɛnɛw kuncɛra ne u ka fasojama ka bɛnkan ye ka san 5 kuntala segin bɛ se ka kɛ min kan di u ka furancɛ fanga ma min bɛ sera kabini fanga daraki lila san 2023 waatiw la. Ka fara o kan yamaruya dira fɛnɛ sɔrɔdasi fangatigiw ma k'u bɛ se ko ka kɛ cɛbɔw ye kalata nataw la. An bɛna détails di aw ma sisan kunnafoni kɔnɔna la a kan. Faransi ye u ka sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ port ye Abidjan kɛrɛfɛla la segin Côte d'Ivoire fanga ma min tun bɛ u bolo kabini san 50 ani bi cɛ. Faransi sɔrɔdasiw ka nin minancɛ ninnu kun laseliw kɛra président Alassane Ouattara fɛ san 2024 laban waatiw la. Ka kɔn ka aw fo tuguni ka fɔ aw k'aw bisimila an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye Mali sinima dilan nangana ne y'a kɛra farafina gun sinima yakubayeli masa ye ne jɔnjɔnbaw sɔrɔli ye fatura kunu araba la Bamakɔ ka si to san 84 na Georges Atino bɛ kuma a kan. Sinima ne y'a lajɛ san 5 kabini don fɔlɔ min don su min ne ye sinima lajɛ a ye ne ka fɛn bɛɛ yɛlɛma ka diɲɛ la yecogo daga denmisɛnniya bɛɛ na n b'a fɛ ka fɛnw faamu n b'a fɛ ka fɛnw ye alors n tor'o de la sa fo ka na siw lakɔrɔbaya an bɛ taa siw sɔrɔ sinima na. O kanu de kɛra Sulemani Sise sinsin bere ye cogo min na ka se ka farafina seko ani dɔnko n'a a taabolo olu sankɔrɔta filimu jamana sira fɛ. A ka kalanw kɔfɛ Moscou, Sulemani Sise ale y'a ka filimu dilan baara daminɛ ni jata fɔlɔ de ye sani san 1975 1975 k'i ka jamana fɔlɔ denmuso bɔ. O tuma kɛ o waati jamana marabaaw fɛla ye. Sulemani Sise y'i banba ka jamana filimu wɛrɛ bɔ. Baara o sababuya la a ye a ka étalon d'or jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ FESPACO la san 1979 1979 san 4 o kɔ a ye a ka FESPACO jɔnjɔnba filanan sɔrɔ fiɲɛ sababuya la. O filimu min bɛ wele maa caman fɛ ko Bani Baturu o tun ye jalakilikan ye ka ɲɛsin Musa Tarawele ka sɔrɔdasi fanga ma. Nka Sulemani Sise ka filimu min ye kɔba ani babaw tigɛ o kɛra yeelen ye o mun bɔra san 1981. O filimu sababuya la Sulemani Sise ale ye festival de Cannes jɔnjɔnba sɔrɔ. Sulemani Sise denmuso Fatou Sise ale yɛrɛ tun ye ja dɔ labɛn waasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a facɛ ka baarakɛlaw ma. FESPACO farafina filimu ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛ kan Wagadugu san 2023. Mɔgɔ min mana fɔ ko Sulemani Sise a ka ca mɔgɔ caman b'a dɔn Bamako yen nɔ mais est-ce que Sulemani Sise ye mɔgɔ sugu jumɛn ye? Filimu in bɛ fɛ k'o de yira. Adamadenya sira fɛ mɔgɔninfinya sira fɛ mɔgɔ min don mɔgɔ walanwalanen don mɔgɔw ka d'a ye a bɛ don mɔgɔw la mɔgɔninfinya b'a la a ɲinɛ ka bon kosɛbɛ vraiment n y'a dabɔ o de kama mɔgɔw k'a dɔn o mɔgɔ sugu don. Sulemani Sise ale fatura ka si to sanji 84 na ka sɔrɔ a tun makɔnɔnen bɛ FESPACO kɛnɛ kan Wagadugu o yɔrɔ mun na a tun kan ka kɛ filimu ɲɔgɔndan kunbɛba o kititigɛlan dɔ ye. I n'a fɔ a deli ko a tun bɛ taa ɲɛ ka bilasiralikan di farafina sifiw ma. O de fɔ denmisɛnninw ye kɛlɛ an nana min kama an k'a kɛ kɛlɛmisɛnnin ninnu ka i don kaso la ka fɛn kɛ ka sɔrɔ i bɛ tiɲɛ kan continuer k'i ka baara kɛ o dɔrɔn de bɛ sarali kɛ. Ni tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Bamakɔ an ka laselikɛla Pascal Kulibali ale taara Sulemani Sise ka denbaya la ka taa seereyaw ta yen nɔ a ka ɲɛnamayaw kan an ka jɛɲɔgɔnw ni sigiɲɔgɔnw a n'a ka denbaya mɔgɔw ka kumakanw lamɛn o kan. An filɛ ne Bamakɔ Sulemani Sise fɛ ɲa teriw somɔgɔw fo ka taa se sigilamɔgɔw ma olu bɛɛ na mɛ tasibila kɛ Sulemani Sise fɛ ale min ye farafina jamanabɔ filimu dila facɛ a yiriba ye. Mamutu Dafe seko ani dɔnko minisiyɛmɔgɔ fana to bi yan ale ka kuma na
seko ani dɔnko mɔgɔ bɛ dusu kasiba de la. Sumala tun ye mɔgɔba de ye. Sumala ye ko kɛ farafinna sinema baara la ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. N'an k'an bɛ jate fɔ an b'a fɔ a kun bɛ na mɔgɔ fɔlɔw bɛ filanan farafinna sinema baara la. Sumala tun ye mɔgɔba de ye. A ka hakilinaw an jɛɲɔgɔn kun don an balima kun don. Donc a ka tagali a tɔɔrɔ tɛ se ka fɔ bɔ ka ban. An nana bi a ka so ka na foli kɛ Mali gouvernement tɔgɔ la. O siratigɛ la Fatumata Kulibali ni ale ye Mali seko ani dɔnko mɔgɔ dɔ ye b'a ka dusukasi jira sabula mɔgɔba dɔ taara o min kun b'a ka baara dɔn. Ne ni Solo ye ɲɔgɔn minɛ ne ka premier film Solo y'i cɛsiri a ye n bilasira comme Cheikh Oumar Sissoko et puis Salif les autres fo kana daminɛ o la ka jigin cɛ don rigueur b'a la n'a ko ko nin boyi cinématographiquement a b'a dɔn a b'a fɔ ko nin boyi n'i y'a boyi i b'a nɔ ye n'i b'a boyi fana i b'a nɔ ye i y'a mɛn. Solo il était agréable n dusu tiɲɛnen don mais n bɛ dugawu kɛ a taara ka denmisɛnnin minnu to n'olu ye cinéma ko daminɛ a kɛra Batu ye o a kɛra Susaba ye o i y'a mɛn a kɛra Baba ye o yarabi ama ala k'u bolo m'a la ala k'u banba la parce que a ye kɛnɛba de da Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ. Sulemani Sise ye tiɲɛba de bila Mali ani farafinna sabula a ye sebaaya caman sɔrɔ kɔnkan kɛnɛw kan. Alu Kulubali ye Mali Cinéma Fédération kuntigi ye. Sulemani Sise n gɛrɛla la kabini 1985 85 ka se bi ma a ye tɔgɔ sɔrɔ bɛɛ y'a mɛn mais a b'a fɔ tɔgɔ sɔrɔli tɛ sɔrɔ ten dɛ i bɛ baara de kɛ i bɛ baara de kɛ fɛn o fɛn ni i b'a ɲini n'i y'a sɔrɔ nɔgɔya la a tɛ nafa a tɛ maa wɛrɛ nafa donc ko an kana sɛgɛn an kana ɲinɛ k'a fɔ pour que an ka san sɔrɔ an ka an timinanja an kana décourager n'an kan ka ɲini su an ka ɲini su n'an kan ka ɲini tile an ka ɲini tile n'an kan ka ɲini sanji jukɔrɔ an ka ɲini sanji jukɔrɔ n'an kan ka ɲini kulu la an ka ɲini kulu la ko o de bɛ mɔgɔ nafa donc a kun b'o de fɔ ko denmisɛnw a y'a timinanja a y'a timinanja a y'a timinanja mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ gansan. Sulemani Sise k'u kan ka sen dɔw Wagadugu Fesfako kɛnɛ kan walasa ka kɛ jury o tako 20 kɔnɔna hukumu kɔnɔ. Pascal Traoré VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa yaasa an ka se ka kuma Sulemani Sise ka nin ɲɛnamayali ninnu kan Malidenw y'u ta fɔ a kun lakodɔnnen don fɛnɛ jamana fɛnɛ kɔ kan an ye wele bila Rasmane Ouedraogo ma n'a lakodɔnnen don ni laji ye ayiwa ale ye Burkina jabɔ cɛmɔgɔba ye Rasmane bɛ sinima baara la kabini san 1974 waatiw la ayiwa a kɛra Fespaco ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ ayiwa a b'an bolo nɛgɛ kan directement na ayiwa Rasmane ni tulo b'an na an ka foli b'i ye i ka i bisimila an ka kɛnɛ i bisimila an ka kɛnɛ kan an tun bɛ fɛ k'i sɔrɔ cogoya wɛrɛ la min ni nin kɛnɛ in tun tɛ kelen ye nka bi an wajibiyara an ye wele bila i ma parce que an b'a dɔn i ni Sulemani Sise aw gɛrɛla ɲɔgɔn na a ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ ayiwa i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ye Sulemani Sise dɔn cogoya jumɛn na. Ne ye Sulemani Sise dɔn parce que n'i bɛna a ta k'a filɛ c'est vrai ko ne ye n bɛ yɔrɔ min na san 74 mais Sulemani Sise ninnu kɔnna anw ye cinéma école la a tilala ka bɔ Moscou ka na nin u tun bɛ to université la ka to ka an yɛrɛ kalan manko la n'i y'a dɔn o de la fɔlɔ. Ayiwa Sulemani Sise ale kun ye jadilanna ye ayiwa i bɛ se ka mun de fɔ a ka baaraw kan ja dilanni sira kan sinima ta sira kan. Sulemani Sise n'a y'a ka filimu bɛɛ ye Sulemani Sise ma sinima kɛ tubabu kow la a ka filimu bɛɛ o y'an ka farafin kow ye o y'an ka fɔlɔfɔlɔ kow ye o ye farafin yɛrɛ bila ɲɛfɛ a ka filimu bɛɛ tun sigilen b'o de kan o y'a ka fanga kɛra o de ye Sulemani Sise valeur don africaine na Sulemani Sise valeur don africain ka culture la n'i ko culture an ka fɔlɔfɔlɔ ko ninnu bɛɛ a ka filimu na a kɛra sababu ye an ye dogo ninnu k'a dɔw kɛra
an b'o dɔn a ye fɛn caman de kɛ to a ye hali politiko la fana a taara ɲɛfɛ ka taa faama kunkan ninnu ka baara k'o bɛɛ dénoncer a y'an hakili fɛn caman lajɛ nin kɔnɔ yan. Yala Sulemani Sise e yɛrɛ bolo sisan a ka sinima ninnu n'a y'u dilan fanga jumɛn de b'u la sisan sinima yɛrɛ ta bunakun kan farafinna ye ka taa se fo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la kan. Sulemani Sise tɔgɔ bɔra ko in Sulemani Sise tɔgɔ bɔra Burkina ko tɛ Mali ko tɛ Afrique ko tɛ yɔrɔ bɛɛ ka Sulemani Sise don parce que ale kɛra fɔlɔ ye ka taa n'a ye tubabuw ka festival na Cannes farafin si tun ma se don a ka baara ni fanga ka kɛ a ye tubabuw yɛrɛ obligé ka ta ka intégrer u ka mare donc a ye Afrique a y'an bɛɛ kɛlɛ a kɛra tubabuw fana y'u janto an ka sinema ko la. Ayiwa e yɛrɛ bolo sisan mun de tora i hakili la Sulemani Sise ka taabolo la aw ka sɔ gɛrɛ ɲɔgɔnmaya la aw gɛrɛla ɲɔgɔn na yala misaliya dɔ bɛ e bolo i bɛ fɛ ka min tila i ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min tora i hakili la ni Sulemani Sise y'o f'i ɲɛna aw ka baro dɔ senfɛ. Ne ba walayi ne fɛn don an tun ye ladili ta Sulemani Sise tun ka Wagadugu bi ale ni ne Jalo ne bɛ film kɛ ani ne ani Ifu Traoré an tun kan ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ su in na Ala y'a ka fɛn wɛrɛ a digilen bɛ na n fa don n balima don donc bɛ yɔrɔ min na nin sɛgɛnna Sulemani sera Wagadugu ya a fɔlɔ a b'an de yɔrɔ ɲini fɔlɔ parce que an taara don n'an nana Wagadugu ya an tɔw a b'an de ka ɲininkali kɛ ko nin kɛ cogo di n'a sera yan an bɛ wuli fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn ye a ka sɔrɔ ka a kuma ta ni mɔgɔ wɛrɛ ye donc bi don an tun kan ka kɛ ni ɲɔgɔn ye a kɛra fɛn wɛrɛ ye. O farala Ala la o kɛra Ala ka latigɛ kɔnɔna la sabula hali kunu sɔgɔma minnu y'a ye a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi mɔgɔw n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɔra o kunnafoni kɛnɛ sɛnsɛn yɔrɔ de la ka sɔrɔ ka taa ayiwa saya a balala a la awa halisa an bɛ ɲininkali kɔnɔna la n'i ye Rasmani. A y'an wele wala k'an sɛgɛn de a y'an wele k'a bɛna na k'an ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka taa a ka hôtel la. I ka aéroport la u b'an wele don le grand frère est tombé. Ayiwa halisa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye Rasmani ne bɛ i ɲininka halisa ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ sisan jatalaw ni sinima baarakɛla denmisɛnnamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka misaliya jumɛn de ta sisan Sulemani Sise ka baaraw kan yaasa u fana bɛ se ka kɛ Sulemani Sise ɲɔgɔnw ye komi e yɛrɛ b'a sira kan kaban. Ne Sulemani Sise sira min yɛlɛ cɛw de b'o sira denmisɛn ninnu u t'a sɛgɛn fɛ Sulemani Sise ye sɛgɛn dɔn Sulemani Sise ye baara dɔn Sulemani Sise y'a yɛrɛ ɲi a sira nin ka gɛlɛn mais o sira nin fana de b'an danpe sira ye nka sira min sira de n'o b'a fɛ ka fɛn u den ka nɔgɔya u denw mais a yɛrɛ ye ba la bi na n den ta ka fan bɛɛ a ye ko film u ka film bɛɛ a bɛ dugu kɔnɔna kuma don film tɛ dugu kɔnɔna kuma dɔ ye. Ayiwa an ka foli b'i ye Rasmani an ka foli b'i ye
aywa k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye an balimakɛ ne Burkina cɛmɔgɔba don siniman bɔ ani siniman dilan ta sira kan ni bɛɛ b'a wele ko Laji ale de tun filɛ ka seereyaw kɛ sisan Sulemani Sise kan ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye sisan an bɛ taga Burkina farafina FESPACO n'o ye farafina ja ani siniman fɛɛrɛkɛnɛba ye n'a tun ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kun dira Sulemani Sise yɛrɛ ma awa o kɛnɛsigiw o bɛna kɛ a bɛ dayɛlɛ bɛna kɛ nin kalo in n'o ye février kalo in o tile 22 la Wagadugukaw fɛ yen nɔ ayiwa o hukumu kɔnɔna la an ka lasilikɛla n'o ye Kader Traoré ye ale bɛ kuma a kan an ye an k'a ka mana lamɛn a kan. FESPACO, Festival international de cinéma et de télévision de Ouagadougou, n'o ye farafinagun jabolaw ka fogoba ye ale ta ko 29 kɔni o bɛna yɛlɛ Burkina Faso lakaw fɛ février kalo tile 22 fo ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ kan. Nin jabɔ ɲɔgɔndan ni ale kuma kɔnɔma o ye ko farafina ka jabɔko ani an ka landako danbe. Ayiwa maa minnu ma kɔnɔ n'o ni fɔ nin kan olu bɛna taa se fo maa ɲɔgɔnna ba 20 ma. Ɲɔgɔndan kɛnɛ kɔni o bɛna sigi ka taa se salle de cinéma ɲɔgɔnna 8 le kɔnɔ. Kama sɔrɔ n'a tora tile 3 ni fogoba in ka dayɛlɛ an ye munumunu salo kɛ FESPACO ka cikɛdaw ra yaasa ka filɛri kɛ ka taga a labɛnniw olu bɛ hakɛ jumɛn de ra. Fidèle Tamini n'ale secrétaire général ye ministériso min kunnafoni di ko kunna ale fana ni bila n'o FESPACO ka ɲɛbila ɲɛmaaya kunna. A y'a lɔn ɲina fana ko an ye plateforme kuma fɔ plateforme ye mun ye internet mɔgɔw bɛ se ka taa salle de cinéma ka a ka place ta salle de cinéma kɔnɔ a b'a dɔn ko FESPACO mɔgɔ caman de bɛ na an ka dugu nin na donc o kɛra fo ko mɔgɔ ka se ka an ka mesure min wele ko mesure de sécurité ani mesure sanitaire voilà ko mɔgɔ kana bɔ ni doni caman ye ka taa an ka taa salle de cinéma na ko mɔgɔ kana taa ni ko mɔgɔ ko ka moto bila parking na ko mɔgɔ kana taa ni marifa ni munumunu ye donc o bɛɛ ye ladili y'a di mɔgɔw ma pour que FESPACO ka se ka ɲɛ an bolo. K'i kɛ kunnafonidilaw ye o walima k'i kɛ jabolaw ye walima n'a yɛrɛ sɔrɔla e yɛrɛ bilanin n'o kiiri tigɛ jɛnkulu dɔ kunna min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa jaw cɛma n'an ko jury olu maa ninnu bɛɛ ka ɲi ka se ka u ka bajiw sɔrɔ min b'a yira ko olu kɔni o jatelen no FESPACO tari na Adama Kafando ka baara ye ka barji tilan maaw ye. Kunu wula fɛ mɔgɔ 2 ou bien sanu mɔgɔ 3 lo nana ka u ka baji ninnu ta donc an jusu tun ka di an ɲɛna ko a bɛna kɛ tan mais bi sɔgɔmada nin na en tout cas mɔgɔ cayara an yɛrɛ m'a lɔn ko a tun bɛna kɛ tan mɔgɔ dɔw bɛ na an b'o ka baji ɲinina an t'a sɔrɔla bon an y'a fɔla fana ko peut-être machine yɔrɔ la o y'a tiré o ma se k'o ta bon mais ale fana ma kɛ problème bɛrɛbɛrɛ ye puisque solution dɔw sɔrɔla. FESPACO kɛnɛ kan anw ye Ayi Keita kunbɛn ni ale ka ɲanaya dɔɔnin no jaw o ɲɛnajɛ kɛnɛw kan n'an ko artiste comédienne. Jamana bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan anw minnu ye Burkina denw ye an b'a labɛn ni ŋaniya ɲumanya ye ka u kunbɛn ni kunbɛli ɲuman ye. Ɲinan FESPACO la ne ye jouera film 2 kɔnɔ a 2 bɛɛ bɛ compétition na Katanga bɛ compétition na o ye Dani Kuyate ka film ye Wango bɛ compétition na o ye Augusta Palamfota ye. Ni FESPACO ta ko 29 na ja minnu bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔndan na olu ye 235. Mali jamana ale bɛ nana ni ja 11 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kelen kɔni ale bɛ tari kɛra étalon d'or di Yeninga ka ɲɔgɔndan na Burkina Faso lakaw olu ka ja 2 bɛ o fana 2 bɛɛ bɛ tari kɛra étalon d'or di Yeninga ka ɲɔgɔndan na. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Nin bɛ dansigi kɛ an ka jɛmukan ta ko fɔlɔ kunnafoniw na an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ na sisan sekondi 1 kɔnɔna la a k'an bɛ sɔnni. a b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw aw ni yantuma Mali la mɔgɔ 48 kɔ sara a fanba ye muso ye damada dɔ binni fɛ jamana tilebi fɛ bɔnɛkura min bɛ mɔgɔw hakili jigin kangaba t'a la ni muso 12 bɔnɛnɛ u niw la ladala bolola baarakɛlaw ka dama dɔ bintɔ fanga b'a jate ko nunu ye damabɔ
yɔrɔw ye minnu tɛ sariya kɔnɔ wa a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka nin kasara ninnu ban. Musow laadabolola baarakɛlaw bɛ se ka tanga cogo jumɛn sanubɔ yɔrɔ la? Yala an ka sɛnɛko sini ɲɛsigi tɛ ka jago ni bi nafolo ye wa? Min bɛ kɛ ni damabɔ yɔrɔw ye n'u bilala ka ban. Aw ko di mun de kan ka kɛ? Ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo tile 21 jɛmukan la k'a ta nɛgɛ kaɲɛ 19 la fo kana se 20 na a y'aw tulo sɔgɔ yoya banbara la an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa an balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kana fɔ aw kɔ dɛ. Ni y'an seginnen ka na an ka kɛnɛ kan k'a fɔ an lamɛnbagaw ye ko aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 53 aw tulo bɛ Kɛjatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye. Awa an bɛ taa Nigerkaw fɛ yen nɔ u ka bɛn kumaɲɔgɔnya kɛnɛ o kuncɛra ne u ka fasojama ka latigɛbaw ye ka yamaruyaw di ka san 5 kuntala di segin bɛ se ka kɛ min kan ko kura furancɛ fanga ma ani fɛnɛ ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔyaw sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw fanga bɛ minnu bolo k'olu fana yamaruya u ka se ka kɛ cɛbɔ ye k'u kan labɔ fanga nɔfɛ. Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Fanga jɔsen lakuruyali refondation o daɲɛ min bɛ fɔ sisan furancɛ fanga nɔ na bɛna kɛ kalo 60 kɔnɔ. O kɔrɔ ye ko san 5 ka bɔ sɛbɛn nin talidon na. Maître Bibata Ɲandu n'o ye a sigikafɔ senfɛla dɔ ye y'o fɔ seli dɔ senfɛ min jirala jamana jabarani na. Sigikafɔ nin ye dugudenw ye n'o ye civil ye o ni sɔrasiw 176 lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa février kalo o tile 15nan na ka se tile 19 ma. Mamudu Haruna Jingare n'o ye sigikafɔ ni ɲɛmɔgɔ ye k'o ye se k'o fɔ ko a bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin sigibolo ɲɛmɔgɔw ma u ka jɔ kalata nataw la. Ni sigikafɔ baara kuncɛliw la fana b'a ɲini ka jamanatigiya tɔgɔ di brigade général Tiani ma ani ka sɔrasi jalakɔrɔta général jɔyɔrɔ ma ka sababu kɛ a ka ɲɛmɔgɔya ye Niger jamana hɔrɔnyali minɛni na. U fana b'a jira ko yafa ka kɛ san 2023 juillet kalo tile 26nan fanga tiɲɛni kɛbagaw ye min ye civil jamanakuntigi sugandilen Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga la. An bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Faransikaw ka sɔrɔdasiw minnu tun dagalen bɛ Port Bouyer ka taa Abidjan kɛrɛfɛla la olu ye u ka dagayɔrɔ lasegin Côte d'Ivoire fanga ma. Lasigɛ minnu kun laseliw tun kɛra u ka jamanakuntigi Alassane Ouattara fɛ san 2024 laban waatiw la. Mariam Traoré. Faransi finitigiw ka dagayɔrɔ min n'a bɛ wele ko 43e biman n'a tun filɛ nin ye Port Bouyer kɛra Côte d'Ivoire finitigiw ta ye. Nin baara yɛlɛma ninnu kɛra ni ɲɛnajɛ belebele dɔ ye min kɛra Côte d'Ivoire ani Faransi ka minisiri minnu sigilen don u ka jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna n'o ye Tene Brehima Ouattara ye Faransi Sébastien Lecornu ni mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan. Côte d'Ivoire bandiri n'o ye Orange Blanche Vert o yangara nin yɔrɔ kofalen in na u ka pankulu jigiyɔrɔ kɛrɛfɛ Abidjan. Faransi finitigiw ka nin kulu in n'o ye 43e biman ye tɔgɔ labanna ka yɛlɛma Faransi bɛna yɛlɛma de don a ka baaraw la nka u bɛna to kɛrɛfɛ Lecornu ye nin fɔ. U ka finitigiw n'o ye armée française ye n'u ka baara tun bɛnnen don jihadi jɛkulumaw kɛlɛli ma ye u bolominɛw kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ ko bɛnkan sira fɛ walima jagoya la ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka kɔn o ɲɛ. Février kalo san 2022 Mali fɛnɛ tun ye laɲini kɛ ka dan sigi Faransi ka kɛlɛbolo Barkani ka baaraw la. San kelen o kɔfɛ Burkina Faso dara o kan ka fara o kɛrɛfɛ jamana tɔw kan i n'a fɔ Niger, Tchad ani Sénégal. Sisan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye duniya marakɛlaw ka kuluba n'a bɛ wele nanzarakan na ko G20 u kɔkan ko kotigiw bɛɛ lajɛlen bɛ kanbɛnba la Johannesburg Afrique du Sud faaba kɔnɔna la ayiwa tile 2 tɔnsigi ni kɛnɛsigi sen fɛ l'Amérique kɔkan ko kotigi Marco Rubio ye a yira k'a fɔ k'ale sen tɛna ye a la a kɛnɛ dayɛlɛ sen fɛ Afrique du Sud jamanakuntigi président Cyril Ramaphosa ye wele bila alamisa don na yaasa jamanaw ka jɛ ka baara sira tigɛlen tabiyaw gɛlɛyaw façon kelen minnu kan bɛn bɛ kɛ ni basigi ani yakubayaliw bɛ sɔrɔ ne a bɛ wele nanzarakan na ko multilatéralisme ni jo sariyaw kan k'a kɛ duniya ka jɔsen fɔlɔw ye
tɔnsigi ye novembre kalo nata ka tɔnsigi ɲɛbilaw ye min kɛnɛ bɛna sigi a gale la farafina gun kan. Halisa an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔna la awa an bɛ taa Bani Sirala arabula gun kan mɔgɔ bayirika caman de tun ye ɲɔgɔn dalajɛ bi Gaza. Hamasi ye Bani Sirala ka mɔgɔ welekulen ninnu siw di yɔrɔ minnu na Croix Rouge baɲumankɛ tɔn ma. Ayiwa yɔrɔ min na baɲumankɛ ni tɔn ni ale de ka kan ka siw ninnu laseliw kɛ Bani Sirala sɔrɔdasiw ma. A mɔgɔ fatulen ninnu ye denmisɛnnin cini 2 minnu si bɛ san 4 ani kalo 8 ani dɔɔnin na ne u bamuso awa ka fara san 83 mɔgɔ kelen wɛrɛ kan minnu welekura a ma se ka octobre kalo tile 7 binganiw na san 2023 la Bani Sirala kan. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Muso sera ntolantan kunda farafina gun kan Coupe d'Afrique des Nations kan ni musolakaw ta 2006 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ hukumu kɔnɔ. Bi alamisa février kalo tile 20 san 2025 in na Mali musolakaw bɛ bisimila Gabon taw fɛ a ɲɔgɔndan bɛ tan Gabon jamana kan. Mali forobatɔ degeli karamɔgɔ Salum Useni Mohamed y'a yira ko ale ka muso sera ntolantanaw bɛ lahala ɲuman na ka kɔn ɲɔgɔndan in ɲɛ. An y'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira sababu la bɛɛ dafalen bɛ yan bɛɛ ɲuman sera an ma an n'a sɔrɔ sɛgɛn dɔɔni yera la an yɛrɛ fana sera an dagayɔrɔ la min France wele an hakili la minɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ bɛ tulo ni yɛlɛ na hakilina kelen de bɛ o ye kana ka se ka sebaaya sɔrɔ France wele. Se ka sɔrɔ Gabon ɲɛkɔrɔ o de ye laɲini ye. Fɛɛrɛ camanw sigira sen kan o kama. Salum Useni Mohamed Mali forobatɔ degeli karamɔgɔ. Ala barika la denmisɛnnin minnu b'an bolo bi u cɛsirilen don an bɛ yɔrɔ na bi u kan ka se ka kunkɔrɔta di an ma. An nakun don jamana ko don an ma se bɛ kɛ min b'a to an ka se ka bɔ ni jaabi ɲuman ye ka se ka victoire sɔrɔ ka di malidenw ma. En même temps ka foli lase communauté malienne ma minnu sigilen bɛ Libreville u bɛɛ wula k'u jɔ kabini an ka naliko fɔra maa si ma to kɔ k'a daminɛ Libreville fo ka na se France o y'an kunbɛn ni bonya ni karama ye. Ɲɔgɔndan 2 tana kunun éliminatoire ninnu hukumu kɔnɔ Sudan du Sud bina kanankolo Algérie ɲɛkɔrɔ celu 5 Niger bina kanankolo Gambie ɲɛkɔrɔ celu 2 VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Awa a y'a faamuya nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na b'a kuncɛ ka kunnafoniw kuncɛ kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye www.bambara.com ani an ka pagew kan Facebook, YouTube ani Instagram kan ka laɲini kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ halisa k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la ayiwa bɔlɔlɔ siraw ani radio siraw fɛ nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye jɛmukan ye a labɛnna Blanche Sanu fɛ o kuma an b'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛɛ sini. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw aw ni yantuma Mali la mɔgɔ 48 kɔ sara a fanba ye muso ye damada dɔ binni fɛ jamana tilebi fɛ bɔnɛkura min bɛ mɔgɔw hakili jigin kangaba t'a la ni muso 12 bɔnɛnɛ u niw la ladala bolola baarakɛlaw ka dama dɔ bintɔ fanga b'a jate ko nunu ye damabɔ yɔrɔw ye minnu tɛ sariya kɔnɔ wa a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka nin kasara nunu ban musow ladabolola baarakɛlaw bɛ se ka tanga cogo jumɛn sanubɔ yɔrɔ la yala an ka sɛnɛko sini ɲɛsigi tɛ ka jago ni bi nafolo ye wa min bɛ kɛ ni damabɔ yɔrɔw ye n'u bilala ka ban aw ko di mun de kan ka kɛ ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo tile 21 jɛmukan la k'a ta nɛgɛ kaɲɛ 19 la fo kana se mugan na ayiwa tulo sɔgɔ VOA Bambara la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kana fɔ aw kɔ dɛ. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran.
Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara.